karama banana karama go eza sagona nadina kamale karama gonana ala kira kanu bauna nadina kamale karama banana karama go eza sagona nadina kamale eza sagona nadi karama go befo ina nadine waraba karama banana karama go eza sagona karama gonana ala kira kanu bauna nadina kamale karama gonana karama go eza sagona nadina kamale karama gonana go basegu ulode nadina kamale karama gonana ala kira kanu bayena nadina kamale ya kuna tasambe anga fatiha kala nyobe kana hamu dua kuna ninga suraka dugo kana kala damu bismillah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط ولا نبلا يرمي نعم امين اتاي ايوه تمام علمكم ما علم ادرما امين ام مالك الهدى مكمنك هذا بما كما يفهم anya jo yoro misro nam amba kai nam ka kuma baulaka li auyi nam allama ko nyum Allah madran amin ma manana wajil ka yoro naka hamitu lanani alaka bi alaka betadla amin shina juma subunya kama Allah makara sallallahu alaihi wasallam mangar mo bismillah surra al imam sururan aziman anya sura wala dabla nam ango kuma mina sayyidina aliyu nam ima kuma imamu famu imakuma ibamu nafam kuma mena sayyidina aliyu nam atara karanga fonaci nam ka jama chaman ndugu ayirla nam ayanya da karanga flana cilika nam anya faye nam ngo kibaru taale se malikul hudamu ma nam aya dinga nakidu blakana nam ko kana lajani karanga fonaci liye tunyayi nam anya faye ngo masakan malikul hudamu ala jugoyi a dengan nato allaje anya faye ngwani sotigide ma bakele nguli la nyuave unato do allaje karanga fona la kiene me wara o ka boli fe no ye kiene wala mani kiene anya faye abora karanga wora nana masaka dengan nakidu abora wure blanana kana woro nana ka bo woro nana kana duru nana ka bo duru nana kana nani nana ka bo nani nana kana saba nana ka bo saba nana kana flan nana amma tema o karanga kelengo kelena so tigide ma ba kelengo karanga kelengele bela ka karanga ngolosi ona kono jamata keleni anya fay ngom masaga dengan nakidu nasra karanga kelengo kelena na yolu ka dagosi dayele olu b'a fɔ e janindo a b'a fɔ ne masakɛ den don a ka masakɛ den don nakidu u b'a fɔ e bɛ taa mini a b'a fɔ n tɛ taa yɔrɔ la n t'aatɔ don cini dɔ la mɛ ko tɛ an y'a fɔ a ye n ko a ma sɔn k'a ka kuma lakale k'a taa kun lakale karankɛ fɔlɔ masakɛ kelen kelen si ye ko sabu n'a y'a lakale u ye kolu dona wuli ka taa aliyu mina jurude la kana o kuma nya aliyu mina tɔgɔ ko ale t'o sɔrɔ a bɔra minnu na kana u fɛn fɛn y'a ɲininka a ma ɲɛfɔli kɛ an y'a fɔ a ye n ko masakɛ denkɛ a n'a ka sotigiden maa ba kelen olu taatɔ don karankɛ fɔlɔ lajɛ ni tiɲɛni ye tiɲɛ ye aliyu ye fɔlɔ ci aliyu natɔ don filanan kama an y'a fɔ a ye n ko jama fila gura ɲɔgɔn na aliyu ka jama ani masakɛ denkɛ ka jama an y'a fɔ a ɲɛna n ko o tuma na balankɛnɛ cɛ 41 min limaniya aliyu la kelen bolila ka n'a fɔ n'o ye jani baliburu wakiw ye k'u ye aliyu siri k'a sirilen b'u bolo masakɛ denkɛ n'a ka jama jɔlen o ko wa n'a ye aliyu siri n'o ye tiɲɛ ye a ye nana sirilen ye an y'a fɔ a ye o min y'o fɔ masakɛ denkɛ ye a taara fɔ aliyu ye ko aliyu labɛn ka na ko
anga masaga dengan nakiru natadu ani ma bakili ne kalo tiga kwa nyi siri bamulu ka soro itamulu ani ko bangene cebina ni kirema akika ngalo modeli jurumotola o ngana manye iyo fo nane kandogo au chala anga gunywana danga to kana nanye ninga buli o anya faye ngo bangene cebina ni kile an karanga fola jama min limanira alula wi alu dogo chamanjala ka alu neme neme zeze kana ka konyo muso zeze kana fo jama fla guranywana jama fla gule nywana masaga denga ko ako anga bangena cebina ni kile e jani balu na afonye ko alu sirle do abulu ademini asirle demi anya faye ngo yorala ali poiki bla kenaka akone dangora ba fle fatima ta furga fle la sanu usenu wulu fa fle o kuma anya faye ngo kuma mena okara masaka dengan nakidu ayaka sobugo akunga jama nyabe minga ango ke anga brangene na nege ko kamale sirime jasirinde saho anyo fayi suro anya fo au nyene ya nok mamena jama fla guranyana ni nyova chayara ali ya to fagalila kama saga dengan nakidu yokma fa karanga fla na masaka yume ko katafu da ko muruhul wushi ale bora kana fo masaka dengan nakidu fi sigi jirisuma koro eti fali ka kan do balola anya fay ngo ali tasumada karanga flana masaka ga jamaka katla ka shi karanga flana masaka ma no katafu yi o ko ni ngo to tikane nyena o boli la kata da ka karanga kono anaka jama ka tsara ka fo masaka dinga ma ko wuli ka baje suma koro iki nye shi kala nyama ne hakila adama dingala do ndanda do jina kala do anyo fay suru wa anya fanyina ngo badra aliyu ayem masaka dinga nakidu mina bulula yafo ka mina ka da kama koro ka tasuma da kafiru ka wa anya fay ngo masaka dinga nakidu alaba islamiyara badra aliyu katura kafu aliyuma ne ko islamera nganga ta karanga flanana ce woce no majjin islamiyai ne yare masaga dingen nakidu ne bi fara'i aliyuka anika jama ka kafiru kenan dongo wala nablalai sura wala nablalai na mangara mo surra al imam bihi sururan aziman ko mamina masaga dingen islamiyara no nakidu badra ali ni so diara afarifoni وقال له البس لامة حربك ويرى بدر عليكم متقدم الناكدما أقيك مسرطة إبي كلكني مسرمي أوتا sabu amina kala damine ira de biti jenyo va ani fateru ani fajenyo e fani munu njenne do ala kotama na be ka boli do dla ko yaka alayi ilebe ika ijenyo ngelali makono ثم إن الإمام أمر المسلمين بركوب خيولهم ويرى سيدنا لكم الجماعة أو من اللي مرننا تابين كرنغا فلالا أبكا يلعك سوكا الله أدب ورد فلما تقاربوا المشركين قال الإمام لناقد من منا اسلامك سوسرنا كافر تلا نوبنا كلا دمنا سيدنا لكم مسجدنا ناكدما أبرز بين الصفين ويرى سيدنا عليكم متقدمه إلا ابن كلك ودعوا قومك إلى الإسلام فلعل الله يهديهم كما هداك سيدنا عليكم متقدمه إن ما بكر من بركة عليكم كما إسلام يرى أولولا إذا ما بكر إن يشوما يكون ويلك تا ألما أدلوا بنا سوء على تلا فخرج ناكد وهو راكب على جواده ودوم متقدمه ناكد بورا أيلا ما عدمنا سوف سنفه فلما نظر إليه قومه فرحوا به فرحا شديدا وما من المسجد ناكدو كالجماعة على مدى مسجد تقول ناكدو وما من أكل جماعة أجل مسوكا أكل جماعة نسجرا أكل جماعة أنا ما أبكلني مورا ولو نسجرا وقد ظنوا أن الإمام أطلقه
olu wagilla kwa tilala aliu dilla kwa natado olu sagare فلما قرب منهم ناداهم بأعلى صوته ko man mina masagadin sunyana aka jama ma bakelela a perana aka jamana وقال يا بني باهلة akwai ya nga jama ne fajjen yau ne alakotan yau nga firin yau aya klomajo kuma barka madabana daka fa auyi namu قد ظهر الحق وانكشف الخطاء akwai mimmi fa auyena na da ya masaka de au bede bana faka marala nye bangina da nga lobena namu وجاء الحق وزيغ الباطل akwai nye poira nga lobena namu هذا باب الإيمان akwai wani filayen mina siza mbe liman ya gonda da sanve fonga sande kafiriya bile fonga sande alakota bile هذا علي بن أبي طالب ساق الأعداء ثم البلاء akwai wani masaka dene mangado njanya batele ayi na kuma lamme akwai anye flexe min jole la ne karafe abu fani da mako aliyu fatima ta furka deni la sana ne husainu fa deni kira buranga deni ninde yake chene ne kafiru mi ni poisoi namu يا قوم اعدلوا عن الضلالات akunga jama'a aye slajene nebla aga sratlenita islamo ne ganin wajiri ka kai ni ye ganin mangai masaka dengan nakidu manga de ni masaka min ya fa dengan ma ba ka ta ateturu boli ko ni boli sira dama ba ka ta jurude ka aliula kana nanyina mai o masaka de mangutu kafle ka aliu mangutu واعلموا اني قائل لا اله الا الله masaka dena ko wanga jama'a na tafo ne ko ni nyafo mashite alako muhammad alaka chidi Allahu akbar namu وهذا باب قد فتح الله طريقه masaka dena ko wanga jama'a an asrat lene mina da islamiyya bangina sisa ma shi kan yi munu tisa ka abbi ma kaddam mere tisa Allah garan pisa su tisa islamiyya ina in mana ka garan pisa sai tugo ala pisa sai ka boni tai ne gani ba ngai masaka dinge abeka ka jama waju فما كانت غير ساعة حتى صار من القوم ككردوس عظيم أشهد أن لا إله إلا الله ولا وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم كم يفهموا سقط ما يفهم مسكت دينه علي بك جما ويلي كتا علما ka masakɛ denkɛ to k'a ka jama ba bakele wele ka taa ala ma Seydina Ali jɔ ma kɛrɛfɛ Seydina Ali ko k'olu cɛ fila t'o la ko pɛrɛnga dɔ bɔra k'a kɛra komi kaba pɛrɛnga namu فقالوا بجمعهم نشهد أن لا إله إلا الله o yɔrɔ la masakɛ denkɛ ka jama ma bakele min bɔra a nɔfɛ n'u kun naamɛ Aliyu minɛni kama olu ko nin ye e yɛrɛ masakɛ den ndo manga ye wa anga be ala min bato e fa de tayo ye ni ere manga ye ka an wele ka ta dina kuraima wani min gara era sone wa an ma bakele min ni e bora an be sona wa an be ya fandala mashite ala ko madala ka chidi وأما ما كان من خبر عدو الله الخطاب kuma mina o kɛra silamɛ cayara ale o kɛra silamɛ ye o y'o ye ka kɔrɔ karaŋɛ fɔlɔ maa min n'a y'olu minɛ olu bɛɛ kɛra silamɛ ye masakɛ denkɛ nakidu cɛɲumani o kɛra silamɛ ye ani maa ba kelen min bɔra ka na ale kɛlɛli kama olu kɛra silamɛ ye o y'a se ale ma dugawu de ɲa ala ma an kɛra dugawu den ala tɛ nin kɛ dangaden ye fiyewu e ma kuma faamu naam gala ci danga de don danga de mai abe fe min yini ato soro fe min ba ge o ba mine dugo de mai abe min yini abo soro min ba ge o ta soro ala ma ngara dugo amin abe fode
aliyu na ka jama silamele masakar dinga canyi mani silameyara oni ma bakale min baraka na aliyu mina ni kama olu silameyara wa amma ma kana min khabari aduwillahi al-khataf o man mina ni jama bas silamera ka fara aliyu ka karanga flana masakai o kuma me min gun bɔra ka na n'a siranna aliyu fali kɛ cogo ɲɛ n'a ye signalé ma di a ka jama ma k'u ka don bɔ yɔrɔ la o y'o kibaruya mɛn ala jugu kɔni naamu لما دخل الخطاب الحسنى قال له أصحابه ومن منا كتافين من مكرنا فلنا مسكه أباك كرنا كوني أيدا تقول كسبة نعم فقال لأصحابه أقول يا نجنيو سيكو كوتي بامانغانا كوني مامي نيو مندلو كلما جوده كوني مامي دندلو دونغا أبا kilo min kan ka kɛ nan na n'i y'o dun k'o ban k'i laban bɛ gɛrɛ mundulu la o tiɲɛ sa kɔ aw ma kuma ye b'a mu sa kɔ an y'a faamu kilo min bɛ kɛ nan na n'a y'o dun k'o ban a laban bɛ gɛrɛ a ka mutaw la sa kɔ o tiɲɛ kafirikɛ y'a ye aliyu tilala jama na karankɛ fɔlɔ ali y'o ci k'o ka o ɲɛmaa fa masakɛ denkɛ yɛrɛ min ko naamɛ ali y'o tɛgɛla minɛ o silamɛra o ni maa ba kelen minɛ o silamɛra karange filanan masakɛ y'a dɔn sisan kɔni a da se mɛ ne yɛrɛ ma sabu aliyu taatɔ don a ɲɛfɛ segin kɔ t'a la o tuma a ko n ka jama a ye da sɛbɛkɔrɔ tugun sekatɔ don an ma u ye da tugun wa'alamu inna hadha al-ghulam shujaa a ko wa n ka jama n bɛ kangari gɛlɛ gosi a ye karange in kɔnɔ yan cɛnin in tɛ farin dɛ maa kana tilenji yɛrɛ la dɛ cɛ o cɛ ɲinɛ ni yɛrɛ kɔ a b'i kun tigɛ innana naykalu bil halak a ko wa an bɛɛ ka sigi n'a ye k'a fɔ an sara ka ban bɛɛ ka sigi ni saya ye nka an kana sɔn an ka sa a ka sira kan dɛ an ka sa k'an di an ka jo défense tali la o de ka di ne ye naamu falamma sami'a qawmuhu zalika dabaju bil bukai wa tasarahu o ma minɛ karange filanan jama u ye nin mankan mɛn o ɲɛmaa ba da ɲɛmaa yɛrɛ sɔnna ka nin kuma in fɔ bɛɛ ja tigɛra bɛɛ kulola karange filanan maa bɛɛ kulola a cɛkɔrɔnin bɛɛ kulola a musokɔrɔnin bɛɛ kulola ko nin kɛra ɲɛmaa mankan ye anw jigi tigɛra فبينما هم كذلك في صراخهم إذ ظهر لهم إبليس اللعين نعم كلا كان بسكولا كافروا جيت كرا كما لمد كافروا كسلي كرنا فلنا كنو ودل على كل نتدلو هذا كما كشف غني sebelebe de poira karanga flana kono ما كما يبامو نعم هذا مكو في سورة شيخ كبير جاء إبليس de poira الله أكبر سوا إبليس poira karanga flana jamachela sabu aya kafiru nyon gashito yo maja Iblis akoni magere nuna kanga sejraula ka jiraula konne Iblis no bi jela wala ba jabina tiga ka do kile gona dina na no kera ne ka tonde bi do ya lahara ko man min Iblis ya ye kafiru kula karanga flana kono a poira jamachela k'a yɛrɛ kɛ cɛkɔrɔba ye cɛ belebele cɛ yeko juguba cɛ juguba naamu falamma nazarahu alqawmu tanafaru yaminan wa shimala ko ma mina karange filanan jama u ka karange da sɔgɔmu da la k'u ma mina u ye nin cɛ jugu in ye u cɛ la nin cɛ yeko jugu in ye u cɛ la bɛɛ bolila ka bɔ an ɲɛ naamu فصرخ بهم ما تنافركم عني بيبولي كباكرو ايرا بيرنا كارنا فلنا جمانا اكواي تمن غاجو يراكلي اهكلي وليدو منا اوبي بولي نني نعم وانا رسول المنيع akwai temen ga aja place la ngonan ni au ga tongolina abebe ka jaka alamin bato ko ilawul mani'u mo de ne ci au ma mo de ka ci de ne ko ngana aja sigi ko akana sira akana joro ani ceni ni menyana ko abisalla
muna abu bulninye ngone auka alaka cidedi namu واعلموا إذا أشرف عليكم هذا الغلام ako ayado ni kenin zira maya namu أنا أتولى قتاله دونكم ako ukarana flana jama abe ka sembala nyame kwa karana forachi ko nyema fa ko do tuguralla nga au karana flana mo sranedo abebe ka je ambebe ka je ka ilawul mani umin bato ode ne cika na auma ne jani nana ya beki sembo kalala e kan ne ran na flanyo ale koni ko beki sembo ala ka toto ale recce gorobama Allahu namu فلما سمع القوم منه ذلك خروا له سجدا mamina karanga flana kafiru yenime ben sojara be fare fonina utaru tetru duguma jogorobanyi nya damado ako anga alaka buambulu no ka cidena na kuma fanyi amba ande turai wasa kadala kwa yeme bu ajaranyi karanga flana jama betara teturu shitane chogorobayi sabu shitane yeme bu ajaruyi ko beku lafiya wale kelembe aliyumene namu فإن ذلك قال له مروء الوحوش ويانا سكرنا فلنا مسككو chogorobayi ma namu أيها الرسول يا أنا على كتيدي نامو إنا لنراك قد عدناك الكبر أكون كلين ينه فريفة ده نبي كارنا فلنا مسكين سكتة دنيما نكلين ين فريفة شغرا بكم مني فريفة أكون مني ين فريفة إكو أم بكان لا فيا كون أنا كمالين nenye be ila ne kamale nyeka koro ne koni ngambado etisal Allahu akbar sabu e korola ma koroba fanga ma manja namu wa innana la nukidu an laka taqatun ala al-harb wa al-nisan nitaka daila ke bisala me va jaran lola de ngani de dandala sabu on ye chenye ka koro suko ko te bamana ngana ko shuka na kanye ko kala mai tinye a baraka min do aka so abo do sako kalo do wa kaburu kono ko ikano do tinye in baraka ka jama to chugo me bo kono do siyato karo be bo o do masaga de ngako yani karanga flama masaga ko iye kuma mi bo a jaranye an so jarani ka kuma yi nda an madala ko du sala e ma koroba ishi korobara asau maka ya ledo an nyebe ila an ni kamale nyi wa amba jon amba fali ke chogo amba kala ke chogo Allahu fani yodo wara fo nana aw nisra nedo kamale ngana na eni aw zora ni jogola akana na mbugo do an Allahu fakala lahum iblis la'natullahi alayhi odo chogora ba perena karanga flana masakaka o kuma majayi iblisa perena karanga flana masakaka o kuma majayi fiu alaka danga be iblisa menga ko وقال كيف تشكون في المنيع أكون جمع نايم ما بنا بالزكاة كده أو دائما أكا علينا فيه أو ننبه على كرنا أبو على من بتو أو كاتشي دي بنا فأو يه فأكا نسرع أكا نجرى نوي أو بافكو مدننا كورا شيكا كورا كورا تسالا أي نقمة دبلا دي نايمن دبلا أني أكا إلاولي مني وبيجيكي وانا نامو فقالوا إنا لا نشك في ذلك أبدا ko masiga la ka fanga buliti sala kuy on gafiru badon on garanga flame jama badon ali utisanga alalaw e menana fanye an zigara edi naka kelala tabu e fari lafura namu walakin nuridu an nara shay'un min burhanika linakuna ala ilmin o karana flame jama ko chogora baw ngani be fe on gajala ke bise kamalaina fi ka kodo ka jira ona ko mi on ni da ela bisala o ko ka gajana soni aliu nani ce wa tatma'innu bihi qulubuna akono kara andu suku misabati ka fa bisala namu falamma sami'a minhum zalika qala lahum ko man mina iblisaini me karanga flana jamada namu thumma arakatin niranu bainahum iblisa perana a perane ako nga jama mina ajira la ko cheni ndisene na iblisa perena
tasuma bɔra da kɔnɔ ka fa bɛɛ minɛ sitanɛ bɛ se ko la koyi n'i ye ji dɛli su in na ni ala tɔgɔ ye ni san ma na n'aziramuw y'a dɛli su in na n'a ma na sini dugu ma jɛ ni kafiru yɛlɛla u ka bili sanfɛ k'a bakɔrɔnbilen kɛ ka u ka jo sɔn san bɛ na kana se ka to san bɛ na o b'a sɔrɔ kɔlɔsitigiw dɛsɛra la nka bakɔrɔnbilentigiw b'a na e b'o kɔrɔ dɔn wa kɔrɔ min b'a la n'anw ye ala wele sɔɔni ala k'an ka dugawu minɛ an ka dumuni kɛta man ɲi an ka donfini man ɲi an bɛ balo denmusow ɲamana wari la o tuma dugawu minɛ ne bɛ sumaya nka kafiri ka ba a ka bakɔrɔnbilen kan tigɛ a ka jo kan n'o joli sera jo ma ibilisa bɛ don jo kɔnɔ ka ala wele ni ala dugulendɔgɔw ye ka ala wele kabini ale yɛrɛ ni ala kuma kɛlɛ kabini a ma fɔ ale ma ko sitanɛ a bɛ ala wele n'o o ala wele cogow ye a b'a fɔ ala karisa de bana e la a ye e ye ke e to ye ka na e jigi sɛmɛ nin jirikuru in na se tɛ jirikuru ye dabali t'a ye a ye bakɔrɔnbilen kantigɛ k'a joli kɛ jiri kan ala ɲɛ ɲini fɛ i ka ala ye bonya kama ala yene sembo yene ala se yene iblisa sembo lahara yene na ka giye yene kandaye ala o kuma ni yanga tondenye ala amagonye wasana faranga tonde nga janema ko sabo takbir Allahu akbar wilballo no kara dara jibina siatura baba ko moro de sara baba na yana kama befo kama na undewu iblisa me boli kono o gene mimbola ala modo sebla mafeji nga ta de tiɲɛna ne taara i ka donokɔrɔ bilen kɛ ka jo sɔn e b'a fɔ jo bɛ se ko la jo tɛ dɛ e bilisa de den n'a kɔnɔ ka ala duguledɔgɔw fɔ o tuma e mago ye min ye nka i bɛ fara lahara tɔndenw ka janɛmɛ kɔnɔ ala m'an kisi ma o tuma e bilisa cɛkɔrɔba a ko n bɛna ko dɔ kɛ ka jira a la karanga fena jama aw ye ne ye min kɛ a jɔna ne na ko ne ye cɛkɔrɔni ye nka n bɛna kaba ko k'a ka jira la a b'a dɔn ko ale tɛ se na a pɛrɛnna tasuma bɔra da kɔnɔ ka fa bɛɛ minɛ takbir ko ma minna karanga filanan ka taa fu karanga filanan masakɛ y'a ye cɛkɔrɔba in pɛrɛnna tasuma bɔra a da a yɛlɛla a ja sigira a ko n ka jama a bɛɛ k'a hakili sigi cɛni in tɛ se anw na dɛ aw kuma ɲini ka siran nin t'an da ala kɛlen ye ka ciden jama wa an ɲɛ tɛ tasuma mɛnɛnen na wa nin tasuma in min filɛ nin ye a bɛ silamɛ bɛɛ jeni k'a ba bi فبينما الإمام مع أصحابه ما كنا يفهمون ka Seydina Ali ka jɛɲɛw kɛlen k'a ye tasuma poyira olu donna karanga filanan kɔnɔ u y'a ye tasuma mɛnɛna silamɛ caman siranna n'an karamɔgɔ فحقق إليه الإمام وقال لمعت النار مراد والشيطان ma kuma ye faamu tasuma mɛnɛnen iblisa pɛrɛnna tasuma min bɔra da tasuma mɛnɛnen ko e kuma wuluw kasi k'a mɛn tasuma na e kuma warabaw kasi k'a mɛn tasuma kɔnɔ e kuma kunkolow ye tasuma in kɔnɔ farikolo tɔ t'a la k'e kuma sen dama ye tasuma ninnu kɔnɔ farikolo tɔ t'a la k'e kuma bolow dama ye tasuma kɔnɔ farikolo tɔ t'a la iblisa ye dagabana ko kɛ kafiru silamɛw gɛrɛlenw la iblisa pɛrɛnna tasuma bɔra da o kabakoba kɛra silamɛw y'o ye u ɲɛ den la فإن ذلك قال جنبل يا أمير المؤمنين ما هذه النار bangana cɛ 41 min ni mana alu la olu ka ɲɛmaa ko Aliyu n'i ma ko kɛ ko bɛ bila dɛ nin tasuma min mɛnɛ m'o filɛ nin y'a tasuma mɔdɛli jumɛn ye دون يلوه سيدنا علي جنيو فقال الإمام إنها آثار الشيطان علي كنا جمعين يندل على الله من ده فويه ستانك تسمكو ولا سبيل له على أهل القرآن وجنود الرحمن أكون يندل على الله شيطان تسي على كنوبالا التكبير الله كافر تسي لا مولا جنيو ni ye kafiri min zebe silamɛ la silamɛ jeli tɛ
يكون فهموا نيقرأ آية نعم على ريكان القرآن كنو نعم أكون على مسجد كافر ما نعم لا مكة وتلفوا لا مون كافر ما كان يورد أي نعم كنا نامو نعم أكون ما فعله نعم datala muru datala biye datala o ya on melako ka fali Allahu akbar sawa o do jina ngana kirama jina islamu o ko ya rasulullahi kira ko namu akona ye mami vale akule perenedo jole bi bo anyufe abi bo adefe o ya on jina ka ma ko dinai Allahu akbar ay takbir Allahu akbar o kuma mal islamu ko min da badr kalaka ngami wajuna yi yekuma famu nafam odo kuma mina iblisa perena ne tasuma bora ka fa be mine kafiru ni so diara ko sisan goni ko lu bina islamu la o kuma islamu ya fa aliyuma o ko aliyu ni ma deme duana am se kafir kala ngandi se tasuma fala tasuma min mene nefle an islamu sirana de o yala ali ko ngai jamaa akana sira tasumanye tasumanye shitane ka barayi wa kafirti islamu la nam ثم جعل الإمام يقرأ القرآن ويتلو آيات الله العظام ali ko islamu aya joga ni la jabani mitasuma be fa sisan enna wa sago atafa ni gazi de amma tasuma fa ni jiye de akwaya tlomojo mina tasuma menene no be fa sisan ni ala ka seba ya Allahu akbar ali bena ka qur'ani tangani ka raw kala ka qur'ani sitana genyoro kala namu ثم رسم رسم برمه ali bena ko kaminga asala kana ka biyeke ali una ka tamake ka kolike ka yoro do koli ka ka tamatiri ka yoro do koli namu وقال لهم يا أصحابي ادخلوا في هذه الرسم ali ko ngai jamaa o fefe ndamana ko ala be la rabbise beka do ni tiri ngono nyanga tamake ka tiri min goli beka do ni ngono ni mami mbwa tiri ngono ni jina wi halaki o ira noyi o tane ali noyi namu mbeka mana min bo wuli baledo abe kitabu min ngono ya kitabu flamuru ya ataka siratu imamu ali ibn abi talib kitabu kele bi se wani anima ayra tisoro ataya sago wuli ballo namu kele ko tede nziri tede akara ndugu ko kele de sabe aze jonye minga akara wata jme kiratli ala kan neman ke gida abi ali ko nga jama ayin naje nye koli ninje koli gwazande de beka do koli ngono ngani mama mbana ka do koli kono shitana ubise elade namu وأما عدو الله الخطاب فإنه ظن أنه قادر على الإمام aha ali kele ko tiri koli ali kanu ba bedo na tiri kono sebe alayde tasman na jugu ya kateme koroleka wulu kashika de bwala o maslama usra huwa ima kuma bamu نفهم ali janyo bedo na tiri kono ko mamina tasma kala ka jugu ya kare do flama masaga katafu ani so diara de akunga jama o kumira koroto anga alama ninda ka deme na no wa salama be sasisa ثم يريد أن يأخذ علي أسيرا o yara kare do flama masaga ko anga ala ka cidere na tasma min manasiza ka salama nyama fifa ka uge ko taara fara nyanga yokere ni nyaranyi akonne re katafu bina lebe ali nyene na mirene kama ka juru de duala kata di anda alama no ba ka femi o bina koyi namu فقال له رجل يقال له جندب بن عامر islamu wajiru sira yoroma والله karanga flana masaka kale ko lanyini chokoro bebe kumbe karanga flana kono atoko jundabu mi amiru di shijedo akwane karanga flana masaka katafu ako namu
ako nyanyini fe anga jo kama nani edu jo min batu ala kani ci ki bu bo kamale no ni bara no fe ni tesegi kana ya mingo nyala tigala o de dabole flefe takbir Allahu akbar na mangara mo falamma sami al khataf zalika qala law uskut aykum la mada sabi rakatuni falamma sami al khataf zalika qala law uskut ko man min karale flana katafi ni mecco gorani da ako gorani ma ko nemne namu la aqlun laka wala saknu ma'aka ako nemne ma yeble wa ngo korolla hakiri nyere ma tebulu jatigale de kojugo nemne nabi bu ali no fe wa mina nanya ma fana Allahu na mangra thumma sara mumtali'an bi qalbuka wa sara min bayni aynayka ako ikele kali mangutu me ko e karanga forachi ka mugo dibu fa ka munta ki mu fa ka karanga fora jama chama va bo mangutu mele e chokoro befe o de esra ali unye inne ngabwa nabi bo e ka kuma ndise ka ne bali bolila aye chokoro أو يكذب رسولنا فيما قال ako chagarabaw ni ya sega ya tanga tona wo anda ala ka chide na tasuma manasiza islame bebori la ka tabe ko li kelen gono mo yewa o shima se ke da anga ala la ne ba fe ka bo ka ta jurde ka ali mine nanda ala ka de mai e ba fo ne kana bo ko ne bora ko ali bisenina e sege ere da me anga alaina namu ثم خرج هو وقومه على الإمام تقرني قواني إلا ددي ني مجناي بهكتو سيطرة أكون الجماعة يا لبي أنا بومتا عليه منه هو سبو تسمى يا كجماعة تورو هو بتارا جتيري كلنا كسجيو وكما نكتافو بوتدو كارنا فلنا مسكة متى جرودي كاليو نينا ملا كتا دعنا على الله فلما وصلوا إلى الإمام صرخ فيه الإمام صرخة الهاشمية نعم جنايا ومن منا كارنا فلنا مسكة كتافو أنا كجماعة نيوان نكابو yanyo ne ka nyondo lebu kuru kono ba fe ka tani nyoye mashiba dangala dangaba e ma kuna famu mon mina u debora chokora ni ko karana kono ma tawma ako ma shitiya nan jokora ni damate ani musokora ba mun ndi zakarala fe fe ngwa meno bisekula o ben karanga flana masaka bora utata do aliu kama ako ne chokora baye injika koro ko chamangara au nyena anye ko chamanye ako ne jama aya fanga to farani aya fanga farana anga karanga flana dasogo akono anga kondani nyengale anga ala mani ula anga masaka katafu nyete nyanye bli takbir akwata le flaka tamallabala boli bay na sagili kai ya bli sabu abora min no fa tado namu فإن الإمام صرخ فيهم صرخة الهاشمية نعم جلو كله نعم karanga flana mogoto a chekoranu na musokoranu ani junada ka buna amiri ningo chekana bona bora ye karanga flana dasogo ka kona ne akono ate ko cheshila ka dele ko o kuma nuno ngani mwara kaba ka tu nyedda aluka ka giringa girin fu tara surnya alula teku na wangara mugo فقتل يمينا وشمالا ومن من كرنا فلنا جمسر عليهما عليه برناولا اكو او جنندو وكون غرنا فلنا جمدو عليه كما فلا بندا كفاي ما يو فاكنا ديرا ما بنكو فاتكنا عليه كو يا فلا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وكو عزب كرته اندافو هو anga jode mani uyi anga bauna ko meka ala waraka jonyi azaba korte anda
أما المسلم وكمان من علي وكمان الجمدة علي ياك بمرو دفلا سمغبو زلي فكاري هو علي كا بمرو دكني دفلاي أتاتا بتجليك أسكتا بتجليك هو علي كا بمرو ومسا إيكا سوكو بلده إيكا نمكمو دلده علي كا بمرو أجينا كابو سافي هو علي أجي جبريل لما جبريل لنا نادي كرامة الله أكبر أتكبر الله أكبر صحو مرد له كرامة كرا كما نقول أكون نجني عايش ناني أبا بكر عثمان علي هذا ما ناني دو أبا بكر صديق عمر بن الخطاب علي بن أبي طالب عثمان بن عفان أكو أدك ديني نبي مرد جاني ما كجاني تيني ناني كباكو يرا كباكو soni jina na fakira ko ya muhammadu ala ko kafi fi kan murdinin cen nani ma a telengele be ka sama ni mizra ka sama ga ba furu ko kono o de tadu takbir allahu akbar o ye murdi abubakar siddiq ma o ya sabako sama o masaka bo o ye murdi umar ibn khattab ma o ya sabako sama o masaka bo e makmay bamu abubakar jasara ka murbu atana umar jasara ka murbu atana usman jasara ka murbu atana gira murdi aliyuma ali ya goshi shi yakele ka tufa murubara ta ko Allahu akbar o do kire ko nyangale alala e tadu sabu jibril ya fanyi ko ni mizra ka muru sama ga ba fo ko la ko de tadu wa ali ya ka ba murubda flat tufa ka bo ka jira karanga flana jamana ako fayti awni na faranyo nabi fa ka son alalla woni ga be kun tige ali ya karanga flana jama fani damine korafe ka ta klibi fe ka ufa ka bo bani fe ka ta be namu fawallul baquna munhazimina wa man mina fani gwana karanga flana jamana uka to tika unyana jagaraba ya ladi amma jenai وكما يعلي يرك كوب سبكوا ويقولون افتح لنا الباب فقال لهم جندب ويرد رجلنا فعلي غني على الجمله كان فلنا جمنا وقول لك نكون بنا دو كارانغا كونو من اسر كارانغا داسولدو اولونيه فقال لهم جندب ما كان من امركم chokara bo mingu mo kana bo taro sora karanga kono yi akwa kungo ne fato yi onene au fabe mina jona saw huwa sako ako mumba ko na da fanga deire mumba nefe namu fakalu ya sajiduna la tasalna an shay'in hatta tafsadu lana albaba o yo la karanga flama jamo ko chokara bo ma ko ya anjanya junada tubuna amiru kana anyi na ko nyena de deyele folo deyele ka kora anyi ngali Allahu takbir Allahu akbar sabo ko te bamana gana yatura ko mati to kolokoro kay benjugo fo yatura ngalo do wa ngalo be ma bi to kolokoro te benjugo fo ayi fi kabbo wote ko do kuma o yere na sako karana flana jama ko kana anyi ngali mba ngode deyele o ko kora ni ngali namu fa amara jundabu an yaftahu ma'ahu lahumul baba ya mariya ta gadayele mingu kana bokoni o nya foti korode nya ni vie o ti koroko namu falamma fata al-baba taqaddama al-imam ila jumlatihim kumamina chokorani mun da sogona ino kuma ka dasogo kumamina yagdayele kafir to bulla kana du ali fana yi panga ti chukalanga fiana kona yi kene ka pia huwa takbir namu wa hum la ya'rifuna anna al-imam fi jumlati ndo olo kunda joko ali bu chalai ali tari chu chalai dayele me ubekadu namu فقال جندب بن أميرة أما سمعتموني ويرى جنادة بن أميركو نعو كندران تلا أكون دبو أترى بلو وغبا كتاير ديكا فقال بعضهم إن إنسيا وادو يغلب المنيء وجيشه
karanga filana jama ko namu ako kana jiga na da ko inda da ka ambulo da amma adama deshi mun gele mbese ka jama halaki ko minin chayin anyara kunda adoni mbebala nda ngunde bo namu inna amruhu ajibun ako kamale nda ko ka bo ka tema bunyaka namu falam yutimma kalamahu hatta wasaba al-imam radiyallahu anhu qa'iman fi wasatihim wallahi ulumatla ali mangutulillah namu chakorani utoraka ali mangutu chakorani chakorani mungu kana bo ubali manutulillah ali bala kayira jira ula karanga kona ipiya atakbe Allahu akbar islamu o yasura karanga flama jama beduna ngam masaga madu folo o ga kofe namu وقال ها أنا قد جئتكم ووصلت إليكم عليكو جماعة نمنة أبك مما نقول كيف فعلي بتا لا كمان جلايا أيا فلا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ننبا بك نتيجة ندم ما نقول كان يرتو بلولا نديني نامو فلما سمعوا ذلك انقطعوا عن الكلام ومن كرنا فينا جماعة دونغا فوتشيمو كمان جلا bai ne ka sau ya kuma gawa kuru filime turu majina ukun da adu abin bai ka sau فنظر بعضهم إلى بعض وأشاروا بالحملة عليه don ya shi dauma don ko na cha muslim yawa don ko andi jalawa nga ba zaman da laya namu فقال لهم وحق الذي بعث ابن عمي بالحق بشيرا ونذيرا عليكم يندل مسبونا مسميه نبينا كدي نبينا تكرتي تكريه نامو لئن تهرك منكم أحد لعزلن رعصه عن جسده بهذا السيف أكون ينقلك بكل ولد لا تقول مما كلن يرى لا أولى سزا هل كاسيتا كادا هل كانيتا كادا هل كاينا مدواني مبوكو چارو ننگا بامرو دافلاي الله الله دوكا كلن دافلاكا مبوكو تكسسا نامو فإن ذلك قال جندب الأميري يا ابن أبي طالب ومن منه كرا نعم شكرانيكو أكو علي ابن أبي طالب نعم أنت من السماء نزلت أو من الأرض خرجت أكو نتشغر بابي إيه نيغا نعم شاو إبرا ستاندب دي واكا جيجي ولا ما يبوما دوكما ديكا بوي أو نيا نعم كافر kala kala wa nyama ko niya men daka juru ben daka de kablu nala wuli mari namu abefo karamo befo فقال لهم بل من الباب دخلت ومعكم ali ko nyangale namu mabbo sande ka jigi mabbo duguma ka poyi ne meni ala ka cidi ne meni kira ka cidi ay islamiya wala manga afa namu فقال جندب يا ابن ابي طالب اني قد حققت امرك o yorla chakorani ko ne ko ndi to kofo sabu be kono koyi kono koyi nda ne chakora ni koni ne darala mashite alako muhammadu alaka ci Allahu akbar na mangara mo innaka ya abul hasan sayfullah wa luqmati ala a'da'i ako yen gale tuguni me gowara feraka e cheme wana fle e te kiraka ma gwanza nyede ikone yaka ma bai mo faraka ثم التفت الى قومه وقال ما يقعدكم عن رشدكم ويلا تغربي يلا ما كان فلما جمفه اقوم ما بنعت اسلاميه هيرت بيكبا منبات او توت اسلاميه فنادى القوم عن لسان واحد قائلين ويلا كان فلما جمبكو وتغربا نوسو نمما قوم بصوما سبو من فاني اما صوما ودياتني يا زرو nga na manye ekon islamera wa an yarabbe islamera namu nashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa yarabbe jalala karana flana jamabbe ko aw ndara la mashite alako muhammad alaka cidi ay takbir Allahu akbar nga danga to be ko faale madu folo de haleluya karanga flana masala namu
فلما سمع الإمام رضي الله عنه ذلك شكرهم وجزاهم خيرا. من سيدنا علي كرم فلنا جمع اسلام يا كامل. أنا سيدنا. أيوب بركة دا. وفرح بإسلامهم فرحا شديدا. أنا سجرني كرم فلنا منني. كرم سجدا. ما ده علي شيء. أكون يا جمني. كفلتي. كان فلنا فلنودو. كو بسلام يا. muso denw ka kɛta tɛ kelen ye ala k'an baw kɛ barika ma ye sallallahu muhammad wasallam wa qala lahum ya qaumi la yakmul islamikum anni hatta tuqatilu abna'akum sayyidina ko na jama'a kana filana mɔgɔw ne tɛ da ka silamɛ na diɲɛ na a bɛɛ ka bamuruta an ka taa sabana kama maawo maa n'o ma ala kile banjiya an ka bɛɛ kun tigɛ f'a ka ala jugu cɛkɔrɔba in yɛrɛ kɔrɔ malikulu hudamu a n'a ka jo mani'u an ka t'u kama نعم أكرمكم فقالوا إنا نقاتل معك وبين يديك حتى نرجيك ونرضى الله ورسوله ما كما يبامو نعم نعم جنيا نعم كان فلنا جمعك عليه نيكو تشغو تشغو أنجنا ناي هو أمي فانك ينفع باكي كوفي نيكو تشغو تشغو أنجنا ناي نعم أكرمكم ثم التفت الإمام إلى قومه وقال لهم يا قوم إن عدو الله الخطاب قد خفى أمره ويلا سيدنا عليكم الجماعة كان فلنا الجماعة أكل يما من دغلكو كتافو أدمي جون بأولياء لو با يردو وكا يرفوني عليه وياسر الدنغة دغليدو فقالوا والله يا أمير المؤمنين إلا أنه حيثما كان يأتي إلي uko aliyu kana korata ko amma ka tsoro tsaba bidoya ya nya tade abin na yawo nana nan nazara kono ya o kuma nabo ka tsoro ma no kate jama ko aliyu kana yin ngalla amma wo ma bena ya sai ko ko te bomana ngana sai tora ko mati sabara do sela kai ka sokona nyine ge amma wo me abi bodun la ki sora sokona o ba amina parawo karanga filana jama ko aliyu kana korato anje nyanga yimade kana korato anga masaka yima amma wo mani awne ebe filana ngona ya abi donga azoro ya namu فقال لهم الإمام مروا نسائكم أن يقولوا لا إله إلا الله عليكم أسلام رو تابع أيا فامسوكا فلا إله إلا الله محمد رسول الله نعم فقالوا بجمعهم لا إله إلا الله ويرد رجل المسنون بكو أو ندار لما شتي ألكو محمد لك الله ثم قال الإمام يا قوم هل بقي نساء في الحسن لم يسلم ويرد عليكم كرنا فلنا الجماعة اسكن مسبيع بلا من مسلامية فقالوا يا أبا الحسن بقيت في الحسن الرغداء بنت الخطاب oko aliyu chekele musokele mbia oko te kwa tafo ko sebe ko te kwa tenimbo ako aliyu chemi mboni ledu na to katabu ko de musobia akwa sebe ko te kwa le tafo tanga le fo muslime akwa le taslime o demi ngote namu fatabassama al-imam radiyallahu anhu du'iqan o yara la aliyu ni sajjara ayyala la ako kafiri de tafoyi namu gala kafiri ya manjugo kafiri dinga de tajmi huwa yekuma bamu kafiri ya manjugo kafiri de kajugo o jagodo yekuma bamu سيدنا عمر كافر جدو nga سيدنا عمر اسلامي amma kuma fam Allahu Umar fa maslama ya gina ala na ka boli bato fa fu ya dala ko katafu ko jiri kuru bato ba Allah akodo to ko katabu nga Umar ka islamai sai kira ka sahaba dodo nga fa kafiri Allahu Akbar ne ko do ma kafiri de o be gwa ola agwa kasuro kafiri dinga manjugo nere kafiri o de kajugo ala mangara islam amin o kuma ko aliyu be ko islam era nda kare le fleme masaga min boli me ade muso muslim ya de akwate akwate islam ya fa bainama hum kadhalika wa iza bi babin yatruku namno be ko fa aliyu وشناك بلا كدب شكامه فقال الإمام انظروا من الطارق ويوم سيدنا نكو كرنا فلنا جماعة أي دل جيني ماني بك دب شي
فأشرف بعضهم من أهل الحسن ونظروا إلى من يكون خارج الباب. ويرى سلامة ديو جو كرنا سلامة كوكو سنده كالا جني تشمن بدلا نامو فإذا هو مروء الوش الخطاب ترى سرا على جويرنا نسا أبوري نيما جويرا لا أننا كتابو كني على بيبك دعوشي كنا جماعة جاولا ندو ويدين يلا إبلي namo fiye ngo maari goki ka sotto cogo dala nala ma fare ga tina soroti ale na me dego si na jame asma yeledu ay dele ngadu ga femin be ale to kala wa huwa yaqulu ibda'u al-bab lak baba qabla an ahlaka akoye teme nga dele so nga bone ni na gwaza abe bulbalo mbora sita ka buli سيدنا علي يا ناك جماعة أي كمان قديره نجوا كتانجو جواري سن النكتة فقالوا له من أنت ويرى الله كارنا كونن بوكو كارنا كونن مغوكو إيه جميع نام ديره إيه فقال أنا الخطاف أقول لا تندو نجوا كارنا فلان مسكي نيكوني فقال الإمام ابدأوا له الباب وادخلوه عليك وعيت معك الديره يا كدو ولا تقولوا له إني بالهنا ذاك نافع يكون بيده أي الديره كدو أتك الله ثم فتحوا له الباب ويرى لك الجماعة الديره فوجدوا على آخر رمق من نفسه والله وترى سرعة السنة ويسنة داي أني بام بوليلا ويبولي داي فسألوه قوم فلما نظره قالوا ما الذي دعاك أيها السيد ومن من أكل جماعة أني بام جوي ولو كام يا عند مسكة إيه مني من يإني نباتا من يإسنتا من يإنوفه فلم يجيبهم ولم يرد عليهم جوابا أما كمو فيه تبو كمان نجي تالا منذ ساعتين أبي أعرف لابو أكل جماعة كمان ما كمو فيه ثم سألهم هل خلقتم الباب وأوثقوا بالسلاسل أكون جماعة ندا جابد من نكوفاي ندوفو من نعني نكرنا نجو من غسزا ناي ديرني كورا يدسو كنيدي ale t'a dɔn cɛ ye min fɔlɔ a ko ko y'a dɛ sɔgɔ ni dɛ sɔgɔ ko ɲɛ mɛn fɛn min bɛ nɔfɛ min o fɔ aw ye faama o kabakobaw bɛ yen komi kasɛti nɔgɔyalen don ni ala jɛna n'a ye kabako min bɛ yen ka taa se karanga sabanan minɛni ma ni ala ye sigili latigɛ an ma yan tuguni a bɛna caman ma an ye min lamɛn ala ka kɛ ɲuman ye se kɔfɛ senda ɲɛ ala k'an kisi a ma maa bɛɛ kɔfɛ dɔgɔnin ma ala k'an kisi a ma n'an bɛ gɛlɛya ni wajibi dɔɔnin aw bɛ ale ka maana min bɔ tan a bɛ silamɛw ɲɛnajɛ aw yɛrɛ bɛ u sira ma fɔ n ka so ko ni wajibi ma kɛ don o don o fɔlu bɛ ɲɛnati diɲɛ kansi tɛ an ma min fɔ nin sigiyɔrɔ in cɛw ni muso ka kita an y'o fɔ don dɔw musow ta an y'o fɔ don dɔw janga diɲɛ degere an y'o fɔ don dɔw waati dɔw f'an ka ɲɔgɔn ɲɛnajɛ ni koba minnu kɛra silamɛ la f'an ka ɲɔgɔn ɲɛnajɛ n'a bɛ sinima filɛ ne y'a ka sinima ye n'a bɛ video filɛ video min nafa bɛ aw don alijinɛ kɔrɔ nin de y'aw ka video ye nin de président ko kɔrɔ lakalen dɔ ye nin de ministre ta lakalen dɔ ye nin de dugutigi ta lakalen dɔ ye nin ye kira n'a ka jama kabako minnu kɛra k'u fɛ ka kafiriw kɛlɛ k'u kɛrɛbɛ k'u don diinɛ na nin y'o dɔ de lakalen dɔ ye o tuma nafabaw b'a la a bɛ maa hakili dayɛlɛ a bɛ maa ɲɛnajɛ a bɛ maa fari foni a bɛ maa sira ala ɲɛ nin wajibi ni maa mariya ala ma fɛn ye sadon cɛ ala kɛnɛ sababu laban ɲuman ala ka da o da la naam galan bi dama do fi naam to lay e ki habli tiga naam alam ma yisira danga bi naam amina diya de kono foyte fuyi danga bi naam wajé ni dugo bi ko naam na ka je bi balo fokasa kana serifiu ni dugo bi ko ni balo fokasa halni ma miliyar kilen jari la naam sogo ni mana kungurne mu naam to lay ngomina mana kungurne mu aywa o memme bana fo anga wajir akani toro ay
ayiro ko karamɔgɔ bɛɛ fɔ n t'a tɔsi to a bɛɛ fɔ sai ko ko te bamanankan na ko ni nambara ye kɔnɔda maa min na i se de i yɛrɛ s'a ma bɛɛ fɔ kalo don wa kalo tɛ ala k'an masa Kulibali don n'an bɛ gɛlɛya dangadenya de ye fu ye ala k'an kisi ala k'an kisi a ma dugawuden dɔ tun bɛ yen n'an bɛ gɛlɛya a y'a fɔ barika ɲini k'a ba barika ɲini i tulo ma jɔ dɛ a bɛna sa don min na yanni ba bɛna sa don min ba ko a ma n denkɛ ɲɛ ɲini fɛ ala ka ni lebu diɲɛ dugukolo kɔ kan abada n denkɛ n y'o ɲini ala fɛ i ye n bɛ ɲini min kɛ o bonya kama den ko amina a y'o fɔ fana ladon fɔ bɛna sa don min fɔ ko n denkɛ n y'a ɲini ala fɛ i ye ne ladonni min kɛ ala ka ni lebu ala ka ni sigi lebu kɛnɛ kan a ko amina e tulo ma jɔ dɛ a ko amina ne bɛ to k'a fɔ wajibi la n ko ala kana lebu ala kana lebu ba bila n na mɔgɔ si tɛ Fatumata kanu bahunana ina kamale Mogonana go Bubakari kanu bahunana ina kamale Baisa sagonana go wajuli kangaraunana ina kamale Mogonana Himamadu kanu bahunana dina kamale e karama banana ala kira kanun bahana dina kamale Idalana go wajuli medaitigina ina kamale Mogonana go wajuli jojo diginana ina kamale Mogonana wajuli kela drapo diginana ina kamale Izalana Muhammadu tanu bahunana ina kamale Mogonana ekuchala dangele nana dine waraba e karama go ija sagona nadina kamale Mogo wele bagari chamu kalande wele ina kamale Mogo wele bagari chamu kalande